TV Anwar Flebao anga folni tanumbe aw bela jelenye amba ira wala ka foni an sigle karana anga kuna foni kene ka amena kuna foni mu jawira awla ladriya kono amba ira wala ka fo ame wagati mina ina fo sisa anga jamana kono mado na bo anga jamana nyema anga jamana nyema kumara o mati ma wore jeklu mu siglondo farafina jamana o togola ne an kwa ma ko CEDEAO jam farafina jamana club yan fon togola ame wagati mina ina fo sisa nyema alena na bo anga jamana kono no Marcel de Souzaye anga jamana nyema kilen ka nyanye akumara Gambi jamana nyema ka kula no ya jame ambo kuna fundi aw bela jelima ho fana bolon ko fe amba yirawla ka fo ma muye bingane wale ke Berlin no Allemagne fabaye atilama u ya fa Italy jamana kono ambo kuna fundi aw bela jelima ka boy amba yirawla ka fo fura do sorola Ebola la wira ka fo ka fura be Ebola bana kise pampepe abo kuna funu fana soro anga kuma sokono ya ninda bakuru bawi amenu wala ani kuna funu wara mu fana mana soro ka di aw maladriya kono ayaw bismillah. Marcel de Souza alidina anga jamana kono CEDEAO togola no farafna jamana ka club enfant jekulu ame wakati mina ina fo sisa ani anga jamana nyama kilen ka nyanye kuna fondilaw angerla la anyanyi nenga mometali ke ya jamaica kula ay mufo angula me kalafli kera araman baro ale de sebaya soro jamana nyama mumbe no ye ya jame ale dashira jamana nyama kalafli la bonye mumbe jamana nyama kan o kan ka yamoruya akabo fangala sabla ame wakati mina ina fo sisan ayre ya sebentia ka foko ale dashira ayre araman baro fo aka sigilila nga sisan no kuma ama son ka wuli ame wakati mina ina fo sisan farafina jamana uye maudo sugandi no wa nyama ya kalifara Nigeria jamana nyama ma no ye Mahamadou Buhari ale kata kuma afe olu kumara fe wolasa aka fanga to wa ofana bolen ko fe aka fanga bla herela nga nama so oma oba ira ka fo amse ka keleke denchew bla ka taga olu ka boy sabla janvier kalo kleta ani kononton nata obeke aka fanga bane peu amina fero sigi senka Malti jamana kono ma do be uye pankuru ka sira yelema ka bla uyre saguna dafe wa umada u kelendo ka ba wale ke ka ira ka fo obeni ma nu bela jelen fa mu me pankuru kono ame wakati mina ina fo sisa pankuru ngula ka bo libi jamana de kono anga kuna funu naje ni pankuru anko amako Airbus 300 ni pankuru abo seba kata Tripoli no ye libi fabay jen dungudo so nege kanyata katabla so nege kanyata ani kelena wala ame wakati mina ina fo sisa ma mumbe pankuru imboli ale ya ira ka fo ko do ye akasira yelema pankuru ajigna so ma daina yorodola no be talike malti dugudola ma fla de be akono o ma fla nunu ni ya jete mine olude ma juguye munu kelendo ka ba walu ke sabla mugu jugu bubulu ko mugu jugu nchi jamala muye malti oluka premier ministre ale koni ya aira ka foko do de kelendo ka dangareke maula ame wakati mina ina fo sisa ni ma nu kelendo kan wale ya jugu nke ko muna o masoro ka don folo nga aira ka fo ma munu ye pankruta nu yu kan na flo bo ukun wala sa ukase usoro la a fora ko ma keme ani mata ani shegin kolu de do demsen kelemba la dereni ma wuluvla oluye mawuye munu be ma bere pangurin kono Chakulu dobe anka mako sanko ame wakati mina oluye chrétien ka jakuli musigilendo Congo RDC jamana kono wa ame domine kombi uye domu fo doing koni atoy kile ndronye hal na soro buluno blara benga sebena fanga mauni fanga sina mauni nyanche hakobe buluda munga anga je ka kuna funu naje Congo Kinshasa benkando sorla unu nyanche atoye ubeka ka kuma walasa akokan kaketugumna uku osigisenga politiki maw no Congo politiki mawye olukan ka fere bela jelenke chrétien ka dine nyama no archevêque ye olu lanyini munke lanyini ka seka sabati walasa bingani wale mumbe uka jamana kono na kelendo sababu ye ku ka jamana siga asen sabara kono bingani wale nga seka dabla tugumina uka kuma munka ote dowre ye uka jamana nyama no Joseph Kabila ye ale ka to fanga la fuka ta foko samba fla anita ani wolonvla barna utu ya ira ka fo ka tunga nga to ne fo samba fla anita ani shegin
o fana bɔlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ a kan ka bolonɔ bila sɛbɛnna k'a yira k'a fɔ u ka jamana sariyabonba n'o ye constitution ye ka to o falen o fana bɔlen kɔfɛ o bɛ ka kuma jɛkulu dɔ sigili kan n'o bɛ tali kɛ camancɛ fanga la a yira k'a fɔ n'o jɛkulu sigira sen kan a ɲɛmaa kan ka kɛ fanga sinamaw ka ɲɛmaa n'o ye Etienne Tshisekedi ye o fana bɔlen kɔfɛ maa mun bɛ kuma gouvernement tɔgɔ la olu kɔni y'a yira k'a fɔ bolonɔ ka bila nin sɛbɛn na nafaba t'a la sabula u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Joseph Kabila ye ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'ale tɛ n'i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili nɔfɛ bilen nka kumaɲɔgɔnya kɔni o bɛ sen na hali bi. Anis Amri ale de maa ye mun ye bingani wale kɛ Berlin tɛnɛndon ka bɛn décembre kalo tile 19 ma san 2016 u tun kelen don ka cɛ in sɛbɛkɔrɔ ɲini u taara ye fo Italie jamana de kɔnɔ wa polisi dɔ de y'a ye n'o ye lakanatigilama ye o y'a lajɔ a ma sɔn u ye mugu ci ɲɔgɔn na cɛ in ale tora a la an ka kunnafoniw lajɛ. Tɛgɛ kɛra la polisi kelen fɛ n'o ye lakanatigilama ye cɛ in a banna pewu k'a tɛ sɔn o ka waleyaw ma a yɛrɛ ye mugu ci o lakanatigilama in na koyi Italie lakanatigilama de don kabiri o kɛra o yɔrɔ bɛɛ lakanatigilamaw fana y'a jaabi u ye cɛ fa cɛ in tun ɲininen don kabiri tɛnɛndon ka tɛmɛ maa bɛɛ lajɛlen ka Europe jamana la a tigilama in yɛrɛ a sara Milan n'o ye Italie dugu dɔ ye tɛnɛndon a ye waleya jugu de kɛ kɛrɛnkɛrɛn la Allemagne faba kɔnɔ n'o ye Berlin ye a ye mobili de boli ka don jama cɛ la o bɛ tali kɛ sugu yɛrɛ la sugu mun n'u b'a sigi walasa maa minnu bɛ Noël ɲɛnajɛ kɛ olu ka taa u ka sanni kɛ a kɔnɔ wagati min na a ye ni waleya jugu in kɛ a yira k'a fɔ maa 12 olu de bɔnɛra u ni la kabiri a fɔra ko u y'a fa a kɛra nisɔndiyaba de ye Berlɛnkaw ma sabula u ka ɲɛmaa yɛrɛ n'o y'u ka chancelière ye Angela Merkel fo ka taa se u ka ministre mun ɲɛsinnen don jamana kɔnɔ ko ma olu ye kunnafoni sɛbɛnciya k'a fɔ tiɲɛ don cɛ in fara a ye baara kɛ jɛkulu mun tɔgɔ la n'o ye État islamique ye sabula olu de y'a yira k'a fɔ k'olu de ye nin waleya jugu in kɛ Berlin olu fana y'a sɛbɛnciya k'a fɔ maa mun bɔnɛra a ni la nin ye ni polisiw y'a fa k'olu ka kɛlɛkɛdencɛ de don ko wa ko ale de ye waleya jugu kɛ Berlin. Bana mun yira Ebola bana kisɛ la an bɛ don min na ko min bi i b'a ye k'a fɔ fura mun yira a la a yira k'a fɔ fura in bɛ bana ban pewu pewu wa u y'a si filɛ maaw dɔ la o de ye a sɛbɛnciya k'a fɔ ko bana in fura don an ka kunnafoniw lajɛ. Kuma mun nana fɔ jɛkulu mun bɛ n'o sigilen don kɛnɛya sabatili kama o ni tɔgɔ la ni an ko a ma Organisation mondiale de la santé olu y'a yira k'a fɔ fura kura mun sɔrɔla nin y'a siɲɛ fɔlɔ de fura in a bɛ bana furakɛ sabula u y'a si filɛ maa 600 de la Ebola banakisɛ bɛ maa minnu na a yira k'a fɔ tile 10 tɛmɛnen kɔfɛ u ka banaw banna pewu wa a feereli kɔni ma daminɛ suguw kɔnɔ fɔlɔ nka jɛkulu mun y'a labɛn ani baarakɛyɔrɔ minnu y'a labɛn ni o ye laboratoire canadien ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi ni bana in yera maa mun na fura kɔni bɛ fura mun n'a bɛ se k'u furakɛ u y'a yira k'a fɔ u ye mun dilan a bɛ t'i jɔ i b'a ye k'a fɔ fura 300 ɲɔgɔn na la. O la i b'a ye k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan farafinna jamana kɔnɔ u ye dolancila 3 ta k'a lajɛ o dolancila 3 ninnu na jɔn ni jɔnjɔn in ka kan jɔn ye dolan ci ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan an ka kunnafoniw lajɛ. Farikolo ɲɛnajɛ u ye maa 3 de sugandi n'o ye dolancilaw ye minnu ye dolancilaw ye minnu ɲɔgɔn ma bɔ ɲinan san na jɔnjɔn kan ka ta ka don olu ma ni an ko ma ko Ballon d'Or san 2016 maa 3 minnu sugandira Riyad Mahrez ale ye Algérie jamanaden ye a bɛ dolanci tɔ min na o ye Leicester City ye Angleterre o fana bɔlen kɔfɛ Sadio Mané ale ye Sénégal jamanaden ye ale bɛ dolanci tɔ min na o ye Liverpool ye Angleterre fo ka taa se jɔnjɔn bɛ maa mun yɛrɛ bolo n'o ye Pierre-Emerick Aubameyang ye ale ye Gabon jamanaden ye ale bɛ dolanci tɔ min na o ye Dortmund ye Allemagne jamana kɔnɔ ni maa 3 ninnu de sugandira an t'a dɔn mun bɛna k'a ye. An ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw maa minnu bɔra ka an ka jabaraninw lajɛ an b'a yira aw la k'a fɔ kunnafoni mun tun b'an bolo kɔrɔ k'olu yira aw la o de ye nin ye nka an b'a dɔn k'a fɔ sanga ni wagati an bɛ na ni kunnafoni kuraw ye k'olu yira aw la sabula jabaranin ka d'aw ye kojugu wa aw ko jabaranin n'a bɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan aw bɛ jabaranin filɛ o la an b'an seko na an dama yira la walasa ka se ka aw nisɔndiya ka aw bilasira ka kunnafoni jɛlen di aw ma. An ka foli ni tanu bɛ an filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ Ala ka sini yira an na aw k'an bɛn.